Chers frères et sœurs, je vous salue dans le précieux nom de Jésus-Christ. Le Seigneur nous a gardés durant la semaine et nous pouvons lui dire merci. Notre frère Josué est en déplacement. Donc, priez pour son voyage et pour son retour. Et je pense qu'après, nous allons aller ensemble. La fois dernière aussi, parlant du mariage de Joseph, une mauvaise lecture m'a fait dire que c'est Pharaon qui lui a donné sa fille. Mais en fait, c'était la fille d'un de ses prêtres. Qui s'appelle On. Et Joseph a eu 2 enfants. Et le premier Manassé. Et le deuxième Ephraïm. Aujourd'hui, nous allons encore continuer avec l'économie du salut. Et en appuyant toujours sur Joseph. Prions. Je prie. Seba betigala ambi foki barkada ikanyuma anika makare koson barka ye kadaka ye kantigi ye ani barka ye kadaka ede kisili fere la tige adamadenw bɛɛ ye ama ɲini fɛ sisan ko ini senu ka karamɔgɔ fa ani mɔgɔ fɛfɛ bɛ ni kuma lamɛn ko ini senu ka u dɛmɛ u ka faamu ani u ka kisili sɔrɔ ani ka dɔ fɔrɔ ka danaya kan an ye deli Yesu tɔgɔ la amina. Amen. Amina. La fois dernière, en nous quittant, nous avons compris que la famine a commencé. Les gens sont venus voir Pharaon, mais il les a orientés sur Joseph. Et va leur recommander de faire ce que ce dernier va leur dire. C'est ainsi que de tous les pays et d'ailleurs venaient les gens pour chercher du blé. Donc, nous allons lire notre texte qui va se trouver dans le chapitre 42. Les versets 1 à 14. Pour progresser dans notre réflexion sur l'économie du salut. Mais gardez toujours à l'esprit qu'on est en train de voir comment est-ce que les 2 songes de Joseph vont se réaliser. La première fois, c'est un problème de gerbe, sa gerbe qui s'est dressée. Et les autres se sont baissés, les 11 autres. Les frères n'ont pas aimé ça. Deuxième songe. Le soleil et la lune avec 11 étoiles se sont courbés devant lui, Joseph. Ceci n'a pas été apprécié des frères ni des parents. Et Joseph va aller à l'aventure. Mais avec un mensonge qu'il a été dévoré par un animal. Donc, nous revenons à notre texte. Genèse 42. Jacob, voyant qu'il y avait du blé en Égypte, dit à ses fils, « Pourquoi vous regardez-vous les uns les autres ?» Il dit, « Voici, j'apprends qu'il y a du blé en Égypte. Descendez-y pour nous en acheter là, afin que nous vivions et que nous ne mourions pas. » 10 frères de Joseph descendirent en Égypte pour acheter du blé. Jacob, n'envoyant point avec eux Benjamin, frère de Joseph, dans la crainte qu'il ne lui arrivât quelque malheur. Le fils d'Israël
vinrent pour acheter du blé au milieu de ceux qui venaient aussi car la famine était dans le pays de Canaan. Joseph commandait dans le pays, c'est lui qui vendait du blé à tout le peuple du pays. Les frères de Joseph vinrent et se prosternèrent devant lui, la face contre terre. Joseph vit ses frères et les reconnut, mais il feignit d'être un étranger pour eux. Il leur parla durement et leur dit, d'où venez-vous? Ils répondirent, du pays de Canaan, pour acheter des vivres. Joseph reconnut ses frères, mais eux ne le reconnurent pas. Joseph se souvint des songes qu'il avait eus à leur sujet. Et il leur dit, vous êtes des espions. C'est pour observer les lieux faibles du pays que vous êtes venus. Ils lui répondirent, non, mon Seigneur, tes serviteurs sont venus pour acheter du blé. Nous sommes tous fils d'un même homme. Nous sommes sincères. Tes serviteurs ne sont pas des espions. Il leur dit, nullement. C'est pour observer les lieux faibles du pays que vous êtes venus. Il répondit, nous, tes serviteurs, sommes 12 frères, fils d'un même homme, au pays de Canaan. Et voici, le plus jeune est aujourd'hui avec notre père. Il y en a un qui n'est plus. Joseph leur dit, je viens de vous le dire, vous êtes des espions. Oui. Génésis sura 42. Yakuba y'a dɔn ko suma bɛ Misra. A y'a fɔ a denkɛw ye ko mun y'a to aw bɛ to ka ɲɔgɔn filɛ? A ko a filɛ, ne y'a mɛn ko suma bɛ Misra. Aw ka taa ka ɲɔ san an ye yen, walasa an ka balo an kana saya. Yusufu kɔrɔkɛw 10 taara suma sanni la Misra. Nka Yakuba ma Yusufu dɔgɔkɛ Benjamin bila ka taa u fɛ. A ko bɔnɛ kana na a sɔrɔ. Mɔgɔ minnu taara suma sanni la, Israɛl denkɛw ni olu taara ɲɔgɔn fɛ, katuguni kɔngɔ donna kana jamana la. Yusufu tun ye Misra jamana kuntigi ye. Ale de tun bɛ feereli kɛ jamana mɔgɔw bɛɛ ma. Ayiwa, Yusufu kɔrɔkɛw nana ka u biri, ka u ɲɛ biri duguma a ɲɛ kɔrɔ. Yusufu ye a kɔrɔkɛw ye, a ye u dɔn, nka a ye a yɛrɛ kɛ i ko a ma u dɔn. A ye kuma gɛlɛn fɔ u ye ko, aw bɔra min? U y'a jaabi ko, an bɔra Kana jamana la ka na ka balo san. Yusufu ye a kɔrɔkɛw dɔn, nka u ma ale dɔn. Yusufu hakili jiginna a ka sogow la u ko la. A y'a fɔ u ye ko, aw ye kolajɛbaw ye, aw nana jamana barikatanya de filɛ. U ko, ayi, matigi, i ka jɔnw nana balo san. An bɛɛ ye cɛ kelen denw ye. An ye mɔgɔ sɛbɛw ye, an tɛ kolajɛbaw ye. A ko, ayi, aw nana jamana barikatanya de filɛ. U ko, i ka jɔnw ye balimakɛ 12 ye. Anw ye cɛ kelen denw ye, Kana jamana la. A filɛ, sinaban bɛ an fa fɛ yen sisan, nka kelen tɛ yen tun. Yusufu y'a fɔ u ye ko, ne y'a fɔ aw ye ka ban ko aw ye kolajɛbaw ye. Que Dieu bénisse la lecture de sa parole. Ala ka duba a ka kuma kalanta ye. La famine est en train de sévir. Kɔngɔ bɛ ka gɛlɛya ka taa fɛ. Et Jacob n'est pas épargné. Ani o kɔngɔ ma Yakuba to. Maintenant, où trouver à manger Dumuni bɛ sɔrɔ min? Et quelle décision prendre? Ani latigɛ jumɛn ka kan ka kɛ? Et le texte nous fait comprendre que les enfants se regardaient entre eux. Ni yɔrɔ kalanta b'a to an b'a ye ko denw tun sigilen don ka to ka ɲɔgɔn lajɛ. Et Jacob dit, mais pourquoi vous vous regardez alors que tout le monde sait qu'en Égypte, il y a quelque chose? Yakuba y'a f'u ye ko munna aw bɛ sigi ka ɲɔgɔn lajɛ k'a sɔrɔ bɛɛ b'a dɔn ko suma feereta bɛ Misra. Donc, allez-y, cherchez les vivres pour que nous puissions manger. Donc, a ye taa aw ka taa suma ɲini walasa an ka se ka dumuni sɔrɔ. À la réflexion, Hakili jagabɔ la. je me suis dit, les frères ont un problème. N y'a ye k'a fɔ ko gɛlɛya dɔ bɛ ni balima ninnu ta fan fɛ. Ils ont vendu
Joseph. u ye yusufu feere Il est parti. a taara Qu'est-il devenu? Ils ne le savent pas. a kɛra min ye u t'o dɔn Et aller en Égypte peut poser problème. ka segin ka taa misira o bɛ se ka kɛ gɛlɛya ye u ma Mais le père, ne sachant pas ce qu'ils ont fait, ka d'a kan fa t'a dɔn u ye ko min kɛ leur dit de descendre et d'acheter des vivres. ale ko k'u ka taa dumuni san Et 10 frères vont prendre le chemin. balimakɛ 10 bɛna sira ta Le plus jeune Benjamin va rester. sin laban n'o ye benjamin ye o bɛ to so Benjamin n'est pas n'importe qui. benjamin ale tɛ maa gansan ye Non seulement il est le jeune frère de Joseph, joseph dɔgɔkɛ don mais il est aussi l'enfant de la femme aimée Rachel. nga ka fara o bɛɛ kan muso min ko ka di yakuba ye n'o ye rachel ye o den don Et il ne voulait pas perdre Benjamin comme il a perdu Joseph. donc a tun t'a fɛ ka bɔnɛ benjamin na i n'a fɔ a bɔnɛna yusuf la cogo min na Donc ils viennent, ils sont partis pour chercher à manger, donc balimakɛ ninnu taara ka taa dumuni ɲɔ ɲini car la famine était dans tout le pays de Canaan. ka d'a kan kɔngɔ tun bɛ kana jamana bɛɛ kɔnɔ Et c'est Joseph qui commandait en Égypte. yusufu de tun bɛ misira ɲɛ minɛ Il était la deuxième personnalité de ce pays. ni masakɛ tun bɔra yen ale de tun bɛ na fanga la Et c'est lui qui gérait la gestion des vivres. ani ale de tun bɛ sumako ɲɛnabɔ Tous ceux qui venaient mɔgɔ fɛn fɛn tun bɛ na étaient obligés de le voir pour avoir quelque chose. jagoya don olu bɛɛ tun ka taa a fɛ walisa u ka se ka suma sɔrɔ C'est ainsi que les frères de Joseph vont venir vers lui. o cogo de la yusufu balimakɛw bɛ na a yɔrɔ Mais ils vont tous se prosterner devant lui, u bɛɛ nalen u bɛɛ b'u biri a ɲɛkɔrɔ face contre terre. ka u ɲɛda bila duguma biri duguma Mes amis, Dieu ne dort pas. n balimaw ala tɛ sunɔgɔ La gerbe de Joseph s'est levée. yusufu ka kansiri min wulila 11 se sont courbés. kansiri 11 y'i biri a Et kɔrɔ c'est ce que les frères ne voulaient pas accepter. a balimakɛw tun t'a fɛ ka sɔn o min ma Mais ici, les voici prosternés devant Joseph, nka ya an b'a ye ko u birilen don yusufu ɲɛkɔrɔ sans savoir que c'était Joseph. k'a sɔrɔ u t'a dɔn ko yusufu de don Mais le malheur pour eux, c'est que Joseph les a reconnus. nka gɛlɛya nin ye u ta fan fɛ yusufu ye olu dɔn Et il fait semblant de ne pas les reconnaître. nka a b'a kɛ i n'a fɔ ko a m'u dɔn D'ailleurs, il met un interprète entre eux, ani a bɛ kuma yɛlɛmana don u ni ɲɔgɔn cɛ alors qu'il comprend bien hébreu et il comprend le langage de ses frères. k'a sɔrɔ a bɛ yahutukan mɛn ani a balimakɛw bɛ ka kumakan min na a b'o dɔn Ceci me rappelle encore l'histoire d'un sous-préfet nin bɛ n hakili lajigi kɔmanan dɔ la qui était dans un milieu qui parlait sa langue maternelle. ale taara bila yɔrɔ min na o tun ye a siyakan ye Donc, eux lui comprenaient leur langue. ale tun bɛ u ka kan mɛn Mais eux ne savaient pas qu'il comprend leur langue. nka a tun bɛ yɔrɔ min na olu t'a dɔn ko ale bɛ k'u ka kan mɛn Et quand ils sont venus chez le sous-préfet, u nalen kɔmanan fɛ ils se sont concertés. u kumana ɲɔgɔn fɛ Et pour eux, pour que le sous-préfet ne les comprenne pas, walisa kɔmanan kana u dɔn ils ont parlé dans leur langue. u kumana u ka kan na Ils se sont concertés dans leur langue u kumana ɲɔgɔn fɛ u ka kan na et ils ont fait une solution A et B. donc u kumatɔla ɲɔgɔn fɛ u ka kumakan na u ye bɔda 2 de ɲini Donc, quand ils se sont bien compris, u kɛlen ka ɲɔgɔn faamu ils se sont adressés au préfet u nana ka kuma que kɔmanan fɛ nous avons 2 solutions à te proposer. ko bɔda 2 b'an bolo ka ɲɛ f'i ye Le sous-préfet leur a dit, laissez le premier là, allons-y au deuxième. kɔmanan y'a f'u ye ko a ye fɔlɔ in bila an ka taa ni 2nan ye Et il leur a parlé dans la langue. ani a kumana u fɛ u ka kan na Ils ont pris la tête pour Oui. dire, eux, nous sommes perdus. u y'u kunkolo minɛ ko a bɔnɛ an bɔnɛna C'est la même situation qui se pose ici avec les frères de Joseph. o cogo kelen de bɛ kɛ yan ni yusufu balimakɛw ye Joseph reconnut ses frères, mais eux ne le reconnurent pas. yusufu ye a balimakɛw dɔn nka olu ma yusufu dɔn Mais Joseph se rappelle aussi des songes qu'il a fait nka yusufu hakili bɛ jigi a ka sogow la et qui a été une occasion pour eux de le haïr. ani o sogo min kɛra sababu ye k'a kɔnniya don u dusu la Et il les taquine pour dire, vous êtes des espions. o de la a bɛ u barabɔ k'a fɔ ko aw ye kolajɛbaw ye Ils vont dire, non, u b'a fɔ ko ayi mon Seigneur, tes serviteurs sont venus pour acheter du blé. an matigi i ka jɔnw nana walisa ka alikama de san
Vous voyez jusqu'où c'est un peu ridicule. Aw be a ye ko barabako do. Celui qu'ils ont haï, U ye min kɔniya, qu'ils ont vendu, u ye min feere, ils sont en train de l'appeler Seigneur. u be k'o de wele ko matigi. Et ils sont en train de se dire qu'ils sont ses serviteurs. Ani u be k'a fɔ ko u ye a ka baarakɛlaw ye. Et ils vont loin. Ani u be taa ɲɛ Ils disent qu'ils sont sincères. ko olu be ka tiɲɛ de fɔ. Ils ne sont pas des espions. K'olu ye maa sɛbɛ ye k'olu tɛ kolajɛbaw ye. Ils sont 12 fils. Ko u ye denkɛ 12 ye. Il y a le plus jeune qui est resté. Ko si min ba laban o be tora fa fɛ yen. Mais il y a un qui n'est plus. Nka ko kelen bɛ yen k'o tɛ yen tun. Pourquoi il n'est plus, ils ne le disent pas. Mun de la a tɛ yen tun u ti da don o la k'o ɲɛfɔ. Il n'est plus. Qu'est-ce qu'il est devenu? Il ne disait rien. A tɛ yen bilen a kɛra min ye u ti fɛn fɔ o la. Mais Joseph encore accentue la pression pour dire, voilà pourquoi je dis que vous êtes des espions. Nka Yusufu bɛ gɛrɛntɛ kɛ tuguni k'a fɔ a filɛ ni de la ne ko aw ye kolajɛbaw de ye. Et je vais le dire au pharaon. Ani n b'a ɲɛfɔ Faraon ye. Ils vont prendre peur. U siranna. C'est comme ça qu'il entrevoit une solution. K'a to o de la a bɛ bɔda ɲini. Vous allez partir, Aw bɛ taa mais un va rester. nka kelen bɛ to yan. Mais avant cela, il va tous les mettre en prison pendant 3 jours. Nka yan'o cɛ a b'u bɛɛ bila ka taa kaso la ka tile 3 kɛ. Et le 3e jour, il va leur dire, Tile 3nan a b'a f'u ye ko je crains Dieu. ne bɛ siran Ala ɲɛ. Si vous êtes sincère, Ni aw ye tiɲɛ fɔ que l'un de vos frères reste enfermé en prison. aw balima kelen ka to kaso la yan. Et vous partirez Aw bɛ taa et amenez-moi votre jeune frère aw dɔgɔkɛ silaban min bɛ yen a ye na ni o ye. afin que vos paroles soient vérifiées Walisa aw ye kuma min fɔ an k'o sɛgɛsɛgɛ k'a dɔn et ni que tiɲɛ vous don. ne mouriez pas. Walisa aw kana sa. Ils firent ainsi. U y'a kɛ ten. Ils se dirent alors l'un à l'autre, U y'a fɔ ɲɔgɔn ye ko nous avons été coupables envers notre frère. ko an jalakilen don ka ɲɛsin an balimakɛ ma. Ils voulaient parler de Joseph. U tun b'a fɛ ka kuma Yusufu de ko la. Car nous avons vu l'angoisse de son âme. Nka ka d'a kan an y'a ye a ni tun tɔɔrɔla cogo min. Quand ils ont voulu le tuer, ils l'ont jeté dans la citerne. An tun b'a fɛ k'a faga nka an laban y'a fili kɔlɔn kɔnɔ. Quand ils l'ont vendu, O kɛlen k'a feere. ils ont vu jusqu'où Joseph a eu à souffrir. U ye Joseph ka tɔɔrɔ ani a ka ɲani ye. Et ils vont ajouter, Ani u b'a fara a kan ko c'est pour cela que cette affliction nous arrive. ka d'a kan an ye min kɛ Yusufu la o de y'a to ni gɛlɛya bɛ ka an Et sɔrɔ. ça, c'est très important. O ye fɛn ye min jɔyɔrɔ ka bon. Cherchez à comprendre pourquoi je suis dans des pétrins. Ka ɲini ka faamuyali kɛ mun y'a to ne bɛ nin gɛlɛya kɔnɔ. Les difficultés que je traverse actuellement, Ne bɛ ka tɛmɛ gɛlɛya minnu fɛ bi. quelles sont les causes? A ju bɔra min. Et en connaissant les causes, on peut trouver les solutions. Ni a jubɔfan dɔra fura bɛ se ka sɔrɔ a la. Mais si vous ignorez les causes, la solution va être Nka ni difficile. a ye a jubɔda n'aw tɛ o dɔn ka fura sɔrɔ a la o fana bɛ gɛlɛya. Ruben va prendre la parole Ruben ale bɛ kuma ta. et va dire, A b'a fɔ ko ne vous ai-je pas dit, ne m'a fɔ aw ye ko ne commettez point un crime envers cet enfant. ko aw kana kojugu kɛ nin den na Vous n'avez point écouté. nka aw ma ne lamɛn. Et voici son sang est demandé. A filɛ nin ye a joli ɲinilen don. Il ne savait pas que Joseph comprenait, U tun t'a dɔn ko Yusufu bɛ ka car faamuyali il kɛ. se servait avec eux d'un interprète. Ka d'a kan a tun ye mɔgɔ don u ni ɲɔgɔn cɛ min b'u ka kumaw yɛlɛma. Joseph ayant entendu tout ce qu'ils se sont dit entre eux là, U ye fɛn o fɛn fɔ ɲɔgɔn ye Yusufu kɛlen ka o mɛn n'en pouvait plus. a tun tɛ se bilen. Et il va se précipiter dans la chambre A bɛ boli ka taa so dɔ kɔnɔ pour pleurer. ka kasi yen. Il revient A bɛ segin ka na et Simeon Simeon va être enchaîné et gardé. Simeon jɔlɔkɔ bɛ kɛ ale la k'ale bila. Et Joseph va ordonner alors qu'on leur donne du blé. Ani Yusufu bɛ yamaruya de ko alikama ka di u ma. Et il va faire en sorte que l'argent qu'ils ont amené, que chacun ait son argent dans son sac. Ani a b'a kɛ u nana ni wari min ye ka na suman san ko o wari ka tila ka bila u ka bɔrɔw kɔnɔ. Et ils vont partir U bɛ taa. dans l'espoir qu'ils vont revenir avec le jeune U frère. jigi dalen a ka ko u bɛ segin ka na ni dɔgɔkɛ ye. Mais chemin faisant, Sira kan un d'entre eux ouvre son sac
kelen bɛ a ka bɔrɔ dayɛlɛ. Et il voit que l'argent qui devait être donné pour acheter les grains sont encore dans son sac. A b'a ye ko ɲɔ tun ka kan ka san ni wari min ye o wari bɛ bɔrɔ kɔnɔ halisa. Et il prend peur. A bɛ siran. Mais arrivé à la maison, Nka u selen so, quand tous ont ouvert leur sac, u bɛɛ kelen k'u ka ils bɔrɔ se sont dayɛlɛ. tous rendus compte qu'ils ont leur argent. U bɛɛ y'a ye k'a fɔ ko bɛɛ ka wari b'i ka bɔrɔ kɔnɔ. Là, ça pose un problème. Yen o kɛra gɛlɛya ye. Mon argent a été rendu, disent-ils. Ne ka wari segira n ma. Leur cœur fut en défaillance. U dusukun siranna. Et ils se dirent l'un à l'autre, U y'a fɔ ɲɔgɔn ye ko. et en tremblant, U yɛrɛyɛrɛtɔla. qu'est-ce que Dieu nous a fait? Ala ye mun de k'an na. Comment est-ce que le ciel tombe sur nous comme ça? Sankolo bɛ se ka bin an kan cogo di nin cogo la. Ils vont revenir auprès de Jacob, U bɛ se ka na Yakuba yɔrɔ. lui faire un rapport. Ka ɲɛfɔli kɛ a ye. Tout ce qui s'est passé, ils vont le leur dire. Kow tɛmɛna cogo min na u b'o bɛɛ ɲɛfɔ a ye. Et ils vont consommer tout ce qu'ils ont amené. U nana ni suma min ye o bɛɛ u b'o bɛɛ dun. Et la famine s'appesantissait toujours sur le pays. Nka o y'a sɔrɔ kɔngɔ bɛ jamana kɔnɔ halisa. Ils vont dire qu'ils vont aller avec le Benjamin. U b'a fɔ ko u bɛ taa ni Benjamin ye. Le père va riposter. Nka fa tɛ sɔn. Mais Judas va attirer l'attention de son père. Nka Juda ale bɛ fa hakili sama. Cet homme nous a fait la déclaration formelle. Ni cɛ ye a fɔ an ye k'a gɛlɛya. Vous ne verrez pas ma face à moins que vous amenez votre frère. Aw tɛna ne ɲɛda ye n'aw ma na n'aw dɔgɔkɛ ye. Donc si tu veux que nous partions, N'i b'a fɛ an ka taa, il faut que nous descendons avec notre frère. fo an n'an dɔgɔkɛ ka taa. Jacob va dire, mais qu'est-ce qui vous a même poussé à dire nous sommes tant d'enfants? Yakuba b'a f'u ye mun de ye aw bila aw bɛ taa fɔ k'aw ye nin balima Qu'est-ce qui vous a hakɛ ye? fait dire qu'il y a encore un autre? Mun de y'a to aw taara fɔ k'o dɔgɔkɛ b'aw bolo? Ah, il va dire, il nous a posé beaucoup de questions. Hein. U y'a jaabi ko a ye ɲininkali Et caman ce kɛ sont an na. les réponses à ces questions qui nous ont obligés à lui dire que nous sommes 12. O ɲininkali jaabiliw de y'a to an y'a fɔ ko Que an ye le plus balimakɛ petit tan ni est fila ye. avec toi, Ani ko dɔgɔkɛ o bɛ e fɛ yan. un n'est plus, Ani ko kelen tɛ yen bilen. et il nous demande de venir avec le plus petit. A y'a ɲini an fɛ o de la ko an ka na ni dɔgɔkɛ ye. Et Judas va prendre encore la parole. Ani Juda bɛ kuma ta Il tuguni. va dire à Jacob, A b'a fɔ Yakuba ye. laisse venir l'enfant avec moi, A to den ka na ne fɛ. afin que nous nous levions et que nous partions. Walasa an ka wuli ka taa. Et nous vivrons et ne mourrons pas. Walasa an ka ɲɛnamaya an Nous, kana sa. toi et nos enfants. E ni anw an'an denw. Je réponds de lui. Ne bɛ jɔ a kungo kɔrɔ. Tu me le redemanderas de ma main. Ni a ma segin ka na i bɛ a ko ɲininka ne Si je ne fɛ. le ramène pas, Ni ne ma na ni a ye, je serai pour toujours coupable envers toi. ne bɛ kɛ ne jalakilen bɛ to i ɲɛ kɔrɔ fo abada. Parce que si nous continuons à discuter ainsi, le temps passe, Ka d'a kan n'an tora ka ɲɔgɔn sama ta k'a sɔrɔ wagati bɛ ka taa, les difficultés sont là, gɛlɛyaw bɛ yen, ça va poser problème. a bɛna dɔ fara gɛlɛya kan. Jacob finit par accepter leur demande et Benjamin aussi prend la route. Yakuba laban bɛna sɔn u ka laɲini ma ani Benjamin ni u bɛ segin ka taa ɲɔgɔn fɛ. Mais ils vont faire les présents. Ani u bɛ bonyamafɛn dɔw labɛn. Ils prirent avec eux de l'argent en double U ye wari ta sigiyɔrɔma 2 avec Benjamin ka fara Benjamin kan. et des produits du pays Ani u bɛ kana jamana et ils yiriden dɔw ta descendirent en Égypte. ka taa ni o ye Misira. Dès que Joseph vit Benjamin, Yusufu kɛlen ka Benjamin ye, il dit à son intendant, a ko a ka ko ɲɛnabɔla ma, fais entrer ces gens dans la maison. ni mɔgɔ ninnu ladon so kɔnɔ, Tu es apprête car ces gens mangeront avec moi. bagan dɔ faga ani i ka dumuni labɛn ka d'a kan u bɛna Et dumuni kɛ cet ne homme fɛ. va s'exécuter. Ani a ka ko ɲɛnabɔla b'o kɛ. Ils eurent peur lorsque on va les conduire chez Joseph. U siranna ka d'a kan a fɔra u ye k'u bɛ taa Yusufu ka Et so. pour eux, c'est à cause de l'argent qu'ils ont amené. U sirankun kɛra nin ye ko wari minnu yera u ka bɔrɔ kɔnɔ k'i b'a sɔrɔ o ɲininkali de Mais bɛna taa k'o la. l'intendant les rassure que non, lui en tout cas, à son niveau, le compte est bon, tout a été payé. Nka ko ɲɛnabɔba b'a fɔ ko ayi gɛlɛya foyi tɛ yen ale ka jate la u ka juru to u la. Donc, fin de fin, ça veut dire que quelqu'un a payé le prix. Donc o kɔrɔ ye nin ye ko mɔgɔ dɔ de bɛ sɔrɔ min ye wari in sara.
u nɔ na. Ne craignez rien. Aw kana siran. C'est votre Dieu, le Dieu de votre Père, qui vous a donné un trésor dans vos sacs. Aw ka Ala ani aw fa ka Ala o de ye nafolo di aw ma aw ka bɔrɔw kɔnɔ. C'est comme ça que l'intendant comprend les choses. Yusuf ka ko ɲɛnabɔba ale ye ko faamuya ni cogo de Votre la. argent m'est parvenu Aw ka wari dira ne ma. et il leur a ramené Simeon qui était resté. Ani a taara Simeon wele ka na o min tun tora o Quand kɔ. Joseph revient à la maison, Yusuf sigilen ka na on so prépare le repas dumuni bɛ labɛn. et ils vont s'asseoir, frère, du grand frère jusqu'au petit U frère. bɛ sigi k'a ta kɔrɔbalen na fo ka na se laban ma. Et Joseph n'arrive pas encore à maintenir ses larmes. Yusufu dɛsɛra k'a ɲɛji minɛ. Il va rentrer dans sa chambre et pleurer chaudement. A bɛ don a siso kɔnɔ ka kasi kosɛbɛ. Après s'être lavé le visage, A kɛlen kɔ ka ɲɛda ko, il ressort. a bɛ segin ka bɔ. Il leur dit, servez à manger. A b'a fɔ ko a ye dumuni tila. On va leur servir à manger. Dumuni tilara u ye dumuni kɛ. Et les frères de Joseph s'assirent en sa présence. Yusuf balimakɛw sigira a ɲɛ kɔrɔ. Joseph leur fit porter les mains qui étaient devant lui. Ani dumuni min tun labɛnna Yusufu y'a kɛ u dira u ma. Mais Benjamin en eut 5 fois plus que les autres. Nka min dira tɔw ma o ɲɔgɔnna 5 dira Benjamin ma. Et ils burent et s'égayèrent. U ye mili kɛ ani k'aw nisɔndiya. Qu'est-ce qui va arriver après tout ça? Mun de bɛ kɛ nin bɛɛ kɔ? Mais aujourd'hui, ce que nous pouvons retenir, Bi an bɛ se ka min ta. c'est qu'ils ont refusé U banna min ma. le fait qu'ils vont se courber devant lui, Ko u Joseph, bɛna ɲɔngiri ka biri Yusufu ɲɛkɔrɔ. et qui a été une cause de haine, O min kɛra sababu ye n'u y'a kɔniya. a été réalisé. O de laban waleyara. C'est pour cela qu'on ne peut rien contre la volonté de Dieu et ce que Dieu décide. Ka da o de kan mɔgɔ tɛ se ka foyi kɛ Ala sago kama ani ni Ala ye min latigɛ o kama. Nous devons en tout état de choses chercher à comprendre la volonté de Dieu Fɛn bɛɛ la an ka kan ka ɲini ka Ala sago et faranfasiya à connaître la volonté de Dieu. ani ka a sago dɔn. Et connaissant cela, An kɛlen k'o dɔn, nous pouvons marcher d'une manière ferme parce que nous savons que nous partons dans la bonne direction. an bɛ se ka taama an hakili sigilen ka da kan an b'a dɔn ko an bɛ ye sira min ta o ye sira ɲuman ye. Mais si nous perdons de vue Nka la gestion de Dieu, nka ni an ye Ala ka ko ɲɛnabɔ cogo k'o bila, nous serons obligés d'aller à tue-tête an laban bɛ kɛ kunfɛtaga ye. et on va cogner le mur An laban bɛ taa kun gosi kogo kun parce qu'il n'y a pas de passage. ka da kan tɛmɛsira tɛ yen. Mais cherchons d'abord à comprendre Dieu. An k'a ɲini ka Ala faamuya. Et on ne peut comprendre Dieu que quand on lit sa parole. An dun tɛ se ka Ala faamuya ni an b'a ka kuma Mais kalan. malheureusement, aujourd'hui, beaucoup de personnes n'ont plus de temps pour lire cette parole. Nka bi maa caman de bɛ yen wagati tɛ u bolo bilen ka Ala ka kuma Mais kalan. comment est-ce que dans l'ignorance, nous pouvons vraiment arriver à faire la volonté de Dieu? Ko dɔnbaliya kɔnɔ an bɛ se ka Ala sago faranfasiya k'o Les kɛ cogo actes di? que nous posons jour après jour, An bɛ wale minnu comment kɛ est-ce que don o nous don, pouvons être sûrs que c'est la volonté de Dieu que nous exécutons? an bɛ se k'a dɔn cogo di ko o walew ni Ala sago bɛ bɛn? Mes chers amis, voyez-vous, N balimaw a y'a ye nous devons rebrousser chemin, an ka kan ka segin kɔ, nous asseoir, ka sigi, réfléchir, ka miiri, comprendre Dieu k'a ɲini ka Ala faamuya. dans ses manières de nous parler, A bɛ kuma an fɛ cogo min na, de nous indiquer, a bɛ ko yira an na cogo min, afin que nous puissions arriver à bon port. walisa an ka kan ka se yɔrɔ min an ka se yen. Dieu peut utiliser un message de dimanche, Ala bɛ se ka karidon wajoli dɔ ta, il peut utiliser un frère ou une sœur pour nous parler, a bɛ se ka balimakɛ walima balimamuso dɔ ta ka kuma an fɛ, il peut prendre même l'expérience d'un parent. a bɛ se ka mɔgɔ dɔ ka ɲɛnamaya tɛmɛlen ta. En tout cas, il a entre ses mains beaucoup de pouvoir et de disposition pour nous avertir et nous aviser. Sebaya ani tɛmɛsira caman b'a bolo walisa ka an hakili sama ani ka an ɲɛminɛ. Joseph a eu un songe. Yusufu ye sogora. Il a cru à son songe. A dara a ka sogo la. Il a su que ça venait de Dieu. Ani a y'a dɔn ko o sogo kun bɔra Ala la. Et les frères n'ont pas voulu l'accepter. Nka a balimakɛw olu ma sɔn a ma. Laissez-moi vous dire qu'on ne peut rien contre la volonté de Dieu. A y'a to n k'a fɔ an ɲɛna ko mɔgɔ tɛ se ka foyi kɛ Ala sago kama. Si nous la découvrons,
n'an ye ala sago dɔn suivons et marchons selon cette an ka volonté. tugu ala sago kɔ ani ka ko kɛ ka kɛɲɛ ni ala sago ye. Les jours à venir, nous allons encore continuer dans cette même réflexion. don nataw la an bɛ taa ɲɛ ni nin hakili jagabɔ ye. Comment est-ce que Joseph va se dévoiler à ses frères? yusufu bɛna a yɛrɛ yira a balimakɛw la Quel cogo min na va être leur comportement? u bɛna mun de kɛ Comment est-ce que le deuxième songe va se réaliser ani sogo filanan o bɛna waleya cogo di pour que enfin walisa a laban le peuple juif d'Israël puisse être restauré dans un pays où il fait bon vivre? walisa yahutu ani israɛl denw olu ka se ka lakana jamana kɔnɔ u bɛ se ka ɲɛnamaya ka ɲɛ jamana min kɔnɔ. Et dans toute cette situation, ni ko ninnu bɛɛ la quelle a été la réflexion même de Joseph? yusufu yɛrɛ ka hakilina n'a ka miirili kɛra mun ye. Le fait qu'il soit actuellement à ce poste a ka kɛ ni jɔyɔrɔ la bi et qu'il gère toutes ces choses dans un pays étranger. ani a ka ni ko bɛɛ ɲɛnabɔ jamana kɔnɔ min t'a fa jamana ye. Quelle est la réflexion de Joseph sur cette situation? yusufu ka hakili jagabɔ ye mun ye o kow kan. Et cette réflexion nous permettra de voir o hakili jagabɔ faamuyali bɛna to an k'a dɔn comment est-ce que Dieu s'y prend pour travailler avec chacun d'entre nous. ala bɛ tɛmɛ sira minnu fɛ walisa ka baara kɛ n'an bɛɛ kelen kelen ye. Que le Seigneur vous bénisse ala ka dubaw ye et nous nous disons à dimanche prochain. ani ala k'an bɛɛ kari nata. Prions. an k'a ladeli. Seigneur, merci pour ta grâce. Merci pour le fait que tu ne cesses de parler, même aujourd'hui, souvent à travers des songes, souvent à travers des personnes interposées, souvent à travers même la situation du pays où nous vivons. Tu as toujours un message à nous communiquer. Donne-nous l'intelligence et le savoir de pouvoir discerner ta volonté et de marcher dans ta volonté. Seigneur, si toi tu ne nous aides pas, nous ne nous en sortirons pas. Nous en profitons pour te présenter la situation de notre pays. Aujourd'hui, nous sommes à la croisée des chemins et nous avons besoin de ton intervention souveraine pour qu'une solution définitive soit trouvée et que nous puissions vivre dans la paix. Non seulement vivre dans la paix, mais continuer à œuvrer pour toi, parce que tu nous as laissé en partant une mission qui est de faire en sorte que tous te connaissent, ou du moins entendent et comprennent le chemin du salut. Béni sois-tu au nom de Jésus-Christ. Amen. amen. Que la grâce de notre Seigneur Jésus-Christ, an matigi yesu kirista ka nɛɛma l'amour de Dieu ala ka kanuya et la communion du ani Saint-Esprit ni senu ka jɛɲɔgɔnya soient avec vous tous. o ka kɛ aw bɛɛ kelen Bon dimanche. ala ka kari diya.